Ambalmani yang ma kibara mambulo kala sama biyo de ko kunungu anga jamana faba kono ni we Bamako ye tagama do kon kera o tagama en kono mo chama ko ni bora ninga bolon kono na mine bora ka bo bourse du travail la ningu kunda primature ko ni o ye gouvernement ka bara hero bay ye ko ni marché ru ni tagama kelo ye lu ya ira ka fo ko ni kulu ka ni bolinte dore kulu be fere ko fema foot ko ka segi anola aklina jigina fema foot ni o ye dulata nyana bo ro sobay ye ko ni o mo ko ni ulutum wulla ka boy anga jamana nyema do fe ni o ministry mbe anga dolatan ni farikolo nyana je ko kuna o ministry tunye fema futu ci ninga a nyema wuli ka bogoro sigi ka to wore dama ni alofo ko konor ko wala sa ko gele amunu be anga dolatana ko ni comité ni o kanga sangelenge wala sa ko o be se ko o gele anu wuli ka boy chugamna na o kenen ko fe FIFA ni o dolatan nyana bo yoro bay GMB kono o tun y'a fɔ ko tɛ se ka kɛ cogo si la wa ni Mali tun ma ko o décision in wuli ka bɔ yen ko olu t'a to Mali club ni équipe ka championnat foyi t'a diɲɛ kɔnɔ ani an kɛrɛfɛ dugu ninnu na o de y'a to kabini 8 mars ni o waati la ministre ye ni décision in ta fo sisan an ka dolata équipe ninnu kɔni si tɛ se ka u sen tɛ se ka ye championnat ninnu si la tuguni fo ko ni décision in ka wuli ka bɔ yen marshal kɔni minnu tun bɔra kunun ko u kun da primature kan olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu nana fɔ ministre ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ko nin ko in kɔni ko ma bɛn ma k'olu bɛ fɛ de ko fɛn ma futu ka segin a nɔ la wa ko FIFA ye kuma min fɔ ko o ka waleya an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni maa kɔfɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko olu donnen olu seren ko premier ministre kɔni ye olu lamɛn ka d'a kan olu ka délégation dɔ ni premier ministre kumana olu bɔlen y'a yira k'a fɔ kɔni ko premier ministre ye a f'u ye ko donna nataw la ko nin décision in ko o bɛna wuli ka bɔ yen wa ko fɛn ma futu ko bɛ tila ka segin a nɔ la nin ye kuma min bɔra tagamakɛlaw fan fɛ olu de nin ɲɛfɔli kan ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ fɛnɛ ko Tombouctou ale ni Tawdeni furancɛ fanga minnu tun kan ka sigi yen kabini a mɛnna ko n'olu tun tɛ sera ka sigi ka d'a kan ko kɛlɛkɛbolo dɔ tun bɛ min bannen don ko olu ka sigi olu kɔni sera ka kɛ kunun o kunnafoni y'a yira k'a fɔ kɔni ko kɛlɛbolo min tun bannen don ko furancɛ fanga ninnu ka sigi Tombouctou ale ni Tawdeni k'ale tilala ka sɔn ka d'a kan ko a ka mɔgɔ dɔw kɔni sen donna commission DDR ale ni commission d'intégration ni o ye commission ye minnu bɛna baara kɛ walasa kɛlɛbolo fɛn o fɛn bɛ yen olu bɛ se ka marifa bila cogo min na ani dɔw bɛ se ka don an ka armée la walasa kɛlɛ min bɛ an ka kɔrɔnfɛla la k'o bɛ se ka ban pewu o kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'an ma bi an ni ce aw ka kulomajɔ la.